لا إله إلا الله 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 اللهم يا ما ولا إله يا ما اللهم كفر ذنوبنا يا ما بحرمتي يا ما ببركاتي يا ما إكاهنا ولبسودالنا يا ما بوكاري كما يا ما ngekuhina يا ما عمر كما يا ما ngekuhina يا ما سيتوزيني سما دوما سادلي يا ما aliu kama yama ngekuhine yama ulopasuni yama ngekuhine yama dugaude bekalane jama bolo yama Allahumma yama wala ila yama Allahumma kefaran zulubana yama. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كابه نظر كلو كليناني كلو أنا كلنا سامبا فلا أنا مغا أنا كلي كابه ربي لا ولو كلي مغاني كونون دوما كاكا يجيا سامبا كلي كمناني بيناني أني سبا أمبي جولا مرلا أمبي كمن كفو كمينا أمبي جولا من توي temena ni musula ambe anga musoroba ananga chorba kabur dalela ya katashi blake yani doche kafo ambe nyana ni kene dode ikene minga boni kene bay kaiba ani fadale nyongera fe kunta ere che yolma ere musu wayere fuite kana ni miri mo wore bani mo wore fare kana ni miri iyere bani fay ni miri iyere ani imusu dali judo okaye torwa dalimia musorwa dalimia kaye den me furula ani baraka rola ibada e bokono bado alabi mada madika sabada madika nyuma yake mo kabbe kuvuita la ni ndungelengo nyuma ya be kuweni mo me ngafutani mo bebi ni odi mo boy on bulu bi odi mo me faturai mo me nyona mala ngulunde o mo me bululai on bebi mo ni bolle do tife ni sara bebi sawara do nafe ma anga la ji anga jismo kanguli jila anga be ni musorba ni chorba ya hanziki le yabi kanziki monu kama ubi ya fa uduma nu ya hanziki le yabi ubi ya fa ambe ma ubi kaka dogo kanye shina ni hanziki le kabur dadila mami anyono ubi chenna dogo kono wati ame tashi bilala ambange bawla ya ambalma doga kala ya ira ko kaburu ya zura ya bida wal maharam so mushriku ya uli ya famuti an woni ya famu mo mati ise jofula inyina nako mo nyina na ibange ba shuni ikoroga shuni idogoni shuni ifa shuni ya wa ikram go shuko ani teri shuko obe fiti wale arabu ka ba mananga e kefu wala kafi opmani wala nyundo de nununde kera anga nyano me sababu opma amana na me kana mo nyina anda me mun na kolo kana dugo ke nunun gaburla ya o wala nyundo de ala jomba do nana se kaburdo do la akoko a ko ni ngaburdo ko ne tesla me kaburdo ne ta kirke kaburdo ne kafirdo na ko ala ko mina kulu lawo shen zama kala ala iko ke ne mai la me shuka kaburdo na chete mando kulu lawo sama kala da butiji ba fo ko ala ya fara mo ke me duru ni bisa ko ne kodema mo minu kuma nga kishi fiyo flame odi do nga jogo do yirula jogo minu mi moje ukanga je
mais o ko nin dugawu kelen kama ko ala yafara mɔgɔ kɛmɛ duuru kɔma ko yala o kalala tuma dɔ o tuma ni minnu ka kalaya yɛrɛ ko dugawu tɛ fɛnkɛ su ye ni dugawu ma fɛnkɛ su ye o kɔrɔ ye ko dugawu tɛ fɛnkɛ hali ɲɛnama ye parce que dugawu bɛ fɔ de ko ala a kɛ ni ala ye fɛn kɛ e ɲɛnama ɲɛna i kama i sara ni a ma sɔn k'a kɛ o kɔrɔ ko ala bɛ baara k'i ɲɛna mɛ n'i tɛ a tɛ baara kɛ o fiti wale ala ka b'o ma bawadi badra ali ala bɛ a kɛ an ɲɛnama wa n'an y'a wele fana hali mɔgɔ salen a b'a kɛ wa a ma ban ka tila ka ala wele ko ala ko ni cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba ni jigitigiw minnu ye ala k'o kama an mago ɲɛ ala bɛ tila k'an mago ɲɛ parce que Seydina Ali ba a tɔgɔ de ye Fatumata bin Usudu anw bɛ fɛn o fɛn kɛ dalilu b'a la ka bɔ silamɛya kitabuw la a su don don ala kira fɛ ala kira ye musokɔrɔba in su minɛ a tɛgɛ la k'a to kaburu kɔnɔ a ko ala hinɛ muso in na ni mamadu kama ya kama ye tiɲɛ o ko ani kira minnu dɛmɛna ne ye nabima minnu dɛmɛna ka kɔ ne ye ala k'olu kama hinɛ muso in na o tuma ni ala ko kira ko ala ka hinɛ muso in na ale kama kira ye ɲɛnama kɔni ye mɛ a ko ka hinɛ su la ale kama ka tila k'a fɔ ko ka hinɛ su la kun ko nabiɲuman tɔw kama n k'olu salen don o kɔrɔ ye ko ala hɛrɛ ka ɲɛ su kama u bɛ bɛn a bɛ kitabu minɛ o tɔgɔ ye fawuzu wa najati o ma k'a yira dɔrɔn an bɛ sira min kan nin ye kira ka suna yɛrɛ de ye nin ye kira taabolo yɛrɛ de ye nin ye silamɛya kɔrɔlen ye an tɛgɛ kɔrɔ ka don silamɛya la ni min ye o de ye nin ye o bɛ fɛ o de tila an na ka nin bɛɛ kɛ bida ni musirikuya ye k'an faw n'an baw dɔgɔya an bolo k'an ka maabaw dɔgɔya an ka barika sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ k'a bɛɛ tila an na an kana sɔn o ma wa ni ala sɔnna fana an b'a kɔkɔrɔ an tɛ sɔn o ma fiyewu an balolen karamɔgɔ fɛn o fɛn ye n gara da nin ko ninnu na an n'an kɔkɔ disi da i la an ka sa walima a ka kan da ye dalilu dɔrɔn de don an tɛ ɲɔgɔn nɛnɛ an tɛ ɲɔgɔn nɔgɔ nka an bɛna dalilu ni nan'i ta fɔ an bɛna an ta fɔ wa ni mɔgɔw fana ye hakilitigiw u bɛna faamu o tuma nin kɛnɛ in ye tasi kɛnɛ ye jamakulu min bɛ yen a k'aw fo k'aw ko ɲuman dɔn a bɛɛ ye dugadenya de kɛ sisan su in na bunjɛniw ni saw cɛla an bɛ kungo kɔnɔ de ni ninnu y'an sigilen ye kaburu da la yan a b'u wasa n'i taara lahara k'i den to a tɛ dɔwɛrɛ la muso tigɛ ni jɛnɛ ni sɔni kɔ i bɛ jigin a la kaburu kɔnɔ mɛ ninnu taara ka denw dɔ yan den minnu bɛ na ni karamɔgɔ ye minnu ɲɔgɔnna yɛrɛ ka don dugukolo kan o tuma i ye dugaden sɔrɔ i ma ɲuman sɔrɔ wa ninnu sadiri ni cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba sababu la ne fila y'a bi parce que n'olu kuma den wolo ne tun tɛ wele o tuma nali sababu tɛmɛna ye a sababu de y'olu ye o tuma fitiri wale ye kafiriya ye waleɲuman dɔ ka ɲɛsin u ma an ka dugawu k'u ye jamakulu min na mɛ k'a ɲini aw fɛ ani mɔgɔ minnu tulo b'an na jamana kɔnɔ a kɔfɛ interinɛti kan jamana 200 bɛ direct la sisan ka ɲini u fɛ an bɛɛ ka dugawu kɛ musokɔrɔba ni cɛkɔrɔba ye nin yɔrɔ in na yan an bɛ kulolaw kalan ɲɔgɔn fɛ siɲɛ 3 ala k'o kɛ nɛɛma ye ani hinɛ ye ninnu ye ani taba silamɛ su bɛɛ ye ka tila k'a ɲini ala fɛ fana ala ka hɛrɛ yɛrɛ k'an yɛrɛw ye nka ne bɛ fɛ kulolaw ye an k'a kalan k'a mankan bɔ an ka bisimila bila a bɛɛ ɲɛfɛ an bɛɛ k'a kalan ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ k'a lamɛn yɔrɔ o yɔrɔ la hali n'i b'a lamɛn arajoso la n bɛ fɛ i k'a kalan an fɛ a nɛɛma ka se silamɛ su bɛɛ ma parce que mɔgɔ o mɔgɔ ye su don ka ɲinɛ o kɔ ala bɛ daga s'i ma mɛ fitiri wale da ye ka taa su bila dingɛ na i ni maa min bɛ jɛ la min y'i kɔnɔ ta k'o don dingɛ na k'i kɔdon an k'a dɔn denw k'a dɔn fɔlɔ ko ninnu mago t'a ka foyi la bilen fɔ fɛn fila duwawu wa sɔrɔkati a ka dugawu a n'a ka sarakati n'o tɛ a ka kɔrɔforo n'a ka d'a ye a ka tasuma bila a la ninnu ka sira si t'a la bilen a ka ɲɔjigin n'a ka d'a ye a ye tasuma bila a la mɛ a bɛ min di ala kama ninnu tɔgɔ la o mago b'o la a bɛ dugawu min k'u ye a tɛgɛ ja ne ye o mago b'o la o bɛ yɔrɔ min na bi o mago bɛ o dɔrɔn de la wa su ninnu a bolo bɛ dingɛ kɔnɔ o tɛ dingɛ kɔnɔ koyi o b'an jala yɛrɛ de ninnu bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ de ni ala ka min ma k'an bɛ k'a ye ka n'an cɛla u b'u sigi ka mɔgɔw lajɛ kun a fɔra ko ka taa kaburu dɔ la e ba t'a la cɛ o k'a fɔ e ni ne denmuso tɛ bolo furu la ne tun t'a dɔn k'e bɛ nin kɛ ne la koyi n'i kun y'a fɔ k'e bɛ nin kɛ ne den tɛ d'i ma c'est-à-dire daga sɔrɔ yɔrɔ ka ca koyi mɔgɔw bɛ min ye dɔrɔn o de ye n'i fa dɔgɔya k'i ba dɔgɔya non
a dɔgɔyali a ɲɛnama o bɛ yen a dɔgɔyali a su o bɛ yen mɔgɔ o mɔgɔ i bangebaa su dɔgɔya i b'a daga sɔrɔ ala kira sallallahu alaihi wasallam o de ye dalilu ye n'a bɔ maga kana madinɛ n'a sera bakiya n'a sera yani abu ko digɛn na a bamuso kaburu bɛ yen a bɛ sabara bɔ a sen la pewu ka jigin ka bɔ yɛlɛnka so kan ka taama sen la a bɔ kaburu bonya kama mɛ n'a fɔra ko e ye mɔgɔ si t'i ba kaburu la e mɔgɔ si t'i fa kaburu la a bɛ ɲinɛ ka mutuba ta dɔrɔn pan ka ji minɛ ka taa ko ɲɛnama b'ale don dɔ bɛ jigin ka da yan k'a fɔ dɔrɔn vraiment nin kɛnɛ ye kɛnɛba de ye an ka taasi dɔɔni wa ne bɛ min ɲini a fɛ nin kɛnɛ in kan n'an bɔra yan an ka bɛn an ka duw kɔnɔ an ka bɛn an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ni bɛnbɛnɛ bɛ yɔrɔ min na bɛn silamɛya tɛ yen dɛ silamɛya tɛ yen mɔgɔya tɛ yen wa foyi tɛ sɔrɔ yen n'an bɔra yan an ka bɛn an ka faw bonya an ka baw bonya an ka kɔrɔw bonya an ka bɛn an ka baara kɛ an kana kɛ fugari ye an kana sigi ten kokajɛ tɛ foyi ɲɛ bilayi n'i ye denmisɛnnin ye kokajɛ la dɔrɔn fugari don kokajɛ de tɛ foyi de ɲɛ ni fɛn t'i bolo ka baara kɛ denmisɛnnin de kan ka baara kɛ k'a fa n'a ba bɔ gɛlɛya kɔnɔ hali ni ma kɛ waritigi ye u ka se ka balo hɔrɔnya la e fa ye baara kɛ k'i ba furu k'i wolo k'i balo fo k'i kɔrɔbaya san 20 ni kɔ hali bi e bɛ kulusi wolonwula ni moto boli furu la ten i y'o ye i t'a dugu yɔrɔ a ye baara kɛ dɔrɔn ne bɛ se k'a ka kuma sɔn ji la yɔrɔ dɛ ne yɛrɛ sera ka du kɔrɔ ka s'a ka baara kɛ yɔrɔ n'i taara sɔrɔ a ka giribu fura la an yɛrɛ bɛ jɛ ka kabakuru ta ɲɔgɔn fɛ ka taa walo dingɛ kɔnɔ a yɛrɛ bɛ dɔw kɛ fo i yɛrɛ bɛ s'i jɔ k'a rajɛ wa k'a fɔ ko a bɛ fini ɲuman don ka taa a bɛ fini kɔsirilen don ka taa a ka baara kɛ yɔrɔ la ne t'a kɛ mɔgɔ kana kɛ i y'a dɔn ka taa a kɛra ɲɛ ni baara tɛ foyi tɛ i a bɛ ka baara mɔgɔ ye kuma gɛlɛn fɔ la baarakɛla don fugari tɛ se ka kuma gɛlɛn fɔ fugari mɔgɔ bɛ e ta la kuma bɛɛ o baarakɛla dun ɲɛ tɛ e ta la a bɛ taa de ne ye dɔ d'a ma a b'a fɔ i ni cɛ ko i ni baraji mɛ a bɛ taa de ale ɲɛ bɛ fɛn wɛrɛ de la mɛ fugari de ɲɛ b'a la n bɛ se ka jɔ sɔrɔ cogo di o tuma o bɛ sɔrɔ cogo o cogo fo k'i ɲɛna kuma ne de fɔ o tɛ sɔrɔ ten dɛ ne bɛ sɔn k'o jɛ ma tɛ yan hali dɔnkilidala n'a bɛ k'i fasa da n'i wari d'a ma a bɛ fasa bila a bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ la o tɛ sɔn wari b'ale yan o wari b'ale o tuma o la ala an nana yan ala kama su in na kaburu da la yan an k'a ko ala kama n'an bɔra yan an ka bɛn n'an bɔra yan muso min b'i bolo kan'a tɔɲɔ walayi ni cɛ o cɛ ye muso tɔɲɔ ala tɛ yɛrɛ k'i ye cɛ dɔw kɛ bɛ ka muso de tɔɲɔ kojugu diɲɛ na tant que n'an bɛ ten an ka gɛlɛya tɛ ban n'an bɔra yan muso an ka taa an kana cɛw tɔɲɔ fiyewu kana dilan tigɛ cɛ la kana cɛ tɔɲɔ kana tɔɔrɔ s'a ma i yɛrɛ bɛ jɔni fɔ musow ɲɛna dɛ tiɲɛ yɛrɛ la n'an ma lajɛ ka bɛncogo ɲini den ninnu tɛ kɛ foyi de ye an b'o kɛ dɔrɔn k'u wolo fili ten bɛɛ mɔgɔ bɛɛ i n'i muso ka bɛn hali n'i ye moto ta sisan k'i bɛ taa joli la ni moto ye cɛnko 2 kɛ i bɛ tɔɔrɔ moto kɔrɔ mɛ i muso b'i dusu kɛ cogo joli kɛ so kɔnɔ furu doncogo kama i tɛ se k'a gɛn i bɛ ala minɛ k'a minɛ ten a bɛ denw sɔrɔ o cogo la ten den ninnu tɛna kɛ foyi ye diɲɛ na dusukasi den dama kɔ o tuma k'a fɔ musow ɲɛna n'an bɔra an ka taasi nin kaburu ninnu na an ka taasi mɔgɔ ninnu na ko ninnu n'a ye mɔgɔya kɛ k'olu bɛ yan bi o tuma i bɛ sunkuruya minɛ i bɛ diɲɛdenya minɛ i ba mɛn cɛ la k'a kɛ diɲɛdenya minnu ye ko don dɔ bɛ ci ka bila bɔgɔ la n'i y'o don i bɛ sabali a dɔw bɛ k'i la a tɛ kɛnɛ a tɛ fɔ ma a bɛɛ bɛ kɛ ninnu na bi sa i bɛ yɛlɛ o kaburu kan an bɛ se ka tasuma mɔgɔya an bɛ se ka dɔ kɛ a o tɛ se foyi kɛ se si t'u ye bilen n'i ye dutigi dalen ye yan ala se banna de o tuma don dɔ i se bɛ ban yanni i se ka ban sa i ni mɔgɔ ka bɛn maaya la yanni i se ka ban ala i seko ye min ye i cɛ ɲɛ o kɛ i seko min ye muso y'o kɛ muso fɔlɔ bɛ cɛ kelen kun n'i bɔra ye tile n'i bɔra ye tile a kɛ ala kama ko ala tiɲɛna ne kun man ɲi ala mina n tile n dɛmɛ i tile ala b'i dɛmɛ fana n'o kɛra i denw fana i barika sɔrɔ mɛ denmisɛnninw fana tigɛ mɛ bangebaaw la pewu ala n'an ka waleyaw fɛ jiginɛya fɛ furu kɔnɔ i bɛ du caman cilen a tila bɛɛ ye cɛ ka jiginɛya muso ninnu cɛ n'an bɔra yan vraiment an k'a dɔn ko waledenw de b'an bolo bari cɛkɔrɔba in musokɔrɔba ye bi ko nin kuma ninnu bɛɛ fɔli sababu olu ka fatuli de ye olu b'o nɛɛma sɔrɔ wa muso dɔ bɛ kɛ ka dilan tigɛ yan n'an bɔra a bɛ taa yafa ɲini a cɛ fɛ k'o dilan tugun o fana bɛ kɛ nɛɛma fana ye ninnu kan parce que ni ninnu ma sa k'o kun tɛ o tuma o la nin kɛnɛ ye kɛnɛba de ye taasi kɛnɛ don n'an bɔra yan an bolola nusu la an ka se ka bɛn ani a tɛ fɛn minnu si dɔn n'olu nana a y'a se b'olu la jango ali ko yɛrɛ ye fɛn dɔ ye parce que mɔgɔba n'a bɛ na a natɔ bɛ dɔw ta cɛ ka taa a bɛ dɔw ta ɲɛ ka taa mɔgɔba tɛmɛtɔ bɛ dɔw ta cɛ a bɛ dɔw ta ɲɛ a bɛ n'a fɔ sirakila mansin ni sirakila mansin bɛ ka sira dilan yɔrɔ minnu ye kɔti a b'olu kɔti ta cɛ ka dingɛ datugu bon maaba bɛ ten quoi n'o ko dɔrɔn ko ale bɛ taa dɔrɔn i se m'o la i t'ale ko ɲɛdɔn i bɛ min dɔn o ye a ye min fɔ o fɔ mɛ n'i tɛmɛna o kan dɔrɔn i bɛ don dusukolo kɔnɔ
ni ali ko do ali de bɛ se ka ali ko ɲɛfɔ ni buran ko do buran de bɛ se ka buran ko ɲɛfɔ mais ne ko i bɛ buran ko ɲɛfɔ tiɲɛna i bɛ gansan fɔ i bɛ fu fɔ bon ni dun ye fu fɔ buran ma buran taamasi ma buran dun bɛ cogo min na ala bolo ala b'o dɔn a bɛ sɔn ka tɔɔrɔ dɔ s'i ma dɛ o tuma ne tɛ fɛ tɔɔrɔ ka buranko sɔrɔ n tɛ fɛ tɔɔrɔ k'a sɔrɔ vraiment a lajɛ an ka sabali an ka ɲɔgɔn minɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka dugawu k'an ka silamɛ su ninnu ye n'o kɛra an ka ɲinifɛn bɛ sɔrɔ an ka kalan ɲɔgɔn fɛ kulɔrɔw siɲɛ saba bisimilahi rahmani rahim qul huwa allahu ahadu allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad bisimilahi rahmani rahim qul huwa allahu ahadu allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad bisimilahi rahmani rahim قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له ابك افلك هنولا لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله a tɛ taa la ko nin se yan a tɛ taa la ko nin se yan